la 4e session. Le thème, c'est la diversité religieuse, gage de la coexistence pacifique dans un contexte de laïcité. J'invite M. Abdul Wahab Dambélé Sahib pour développer ce thème, la diversité religieuse, gage de coexistence pacifique dans un contexte de laïcité. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله أمنا شيرو بركويا الله سبحانه وتعالى kafo amanga adama de ye kama batu kama kaite ba fore kateme Allah subhanahu wa ta'ala kele lewba no bola amanga shirafna program ka falaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ya Allah subhanahu wa ta'ala ka chile ka meme kana dambe bela jere mo fo kata si kiyama dum no bola babu mini o kalfara la Oulaïna Kafonga Kumangoka, la diversité religieuse, gage de coexistence pacifique dans un contexte de laïcité. Noye, Kodina Mukacheya Nyanga Sigda Kelela, Okanga Sababuye, Kaben Anikelia Signon Nuanje, Ko Sabati, Yorla Yoramini. Laïcité B. La mienne de ça, laïcité est rapport à l'humain. Il y a ça à cadeau, quand même, il y a un secret. Bakouba Fola, Korokwale Vla, laïcité Bouti. Korofolo, oui, Nafrako, mais un pays laïque. À Korofolo, Ode jamana timara ni dine doga sharia dine jiglewna atimara no shika sharia abi mara ni jamana dogu yehu bena mingay wa ko folo o wati jele a korofana ye o jamana en korona so dine ubey wa o dine ngele beku ka dine ke usahola nga shikana do shigesila shikana shila goshi akana nyambuja o benaya o sinyanya la o ko babu be minga o yenni babu ba fola ko anga sidala akaso malgré dina be
yahudiya be chrétien be islamaya be yere ta foila o fana be ngaona tabe anganyana ma ke nyuanga vesi da kelela ka so amma woyoke amma mangange o ko islamaya bi mu vola inshallah kabeli kurana munu fala no ye abambla srani ben ani kelenya dakunya munu ye no bita be coexistence ma no ye pacifique fana ye ka grand chika se shima dans un contexte de laïcité no kara beki take chika se shima o kurana ya munu damlo basa o folo amita suratu al-kahf kono yoromena ni ala ko ala kara sallallahu alaihi wasallam ko kulul haqqu min rabbikum fa fo jemaye ko mi ala kara sallallahu alaihi wasallam ci la jebemo wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala kara ci la jebemo wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas ala kara mo ci foy kama fo kana jebemo ni hine ani mahari mabo mana farafia tala faraja tala tanki ye adama de tanki bi fiemi na kabla ibi ala kraka kuri kono a chilendo imo oko ala kraka afa o jema ye ko el haqqu min rabbikum ko nana afaye nana ni chien kabo atike ala yoro de nga chien mi memolo ni ye faman sha'a falyumin waman sha'a falyakfur ana maminja ikalle mania o chaina nebolo wana mami reja ikabba o chaina atakine ala ka ko chi abiri jonje o de ala la mi fo inna atadna zolimna nar ala kra mi ni mi fe o de ye ka anyefo ina mi chien mi al haqqu rabbikum nana mi chien abo awti ala yo nga o chani membolo ka sona wal makabana ko mimbe kada kulo ka odeye faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur inna atadna lizolimna ko ala ko ka da kulo ka jema ala kala na chemi ni kishi siramiye na maminja ikale mana ala na maminja ikabba ala ki ko ka tanire abini ala de che walahara ni kangara ka tili taka era segere wal maka bo segere o jana mako do ubi ala de che nga ala krasi no la kada ka chifi Allah laïcité koro kara ko beki take an shi kana se shimo ka fo o foto on mo rebe ka temeninga ni laïcité coexistence pacifique ni koro de bala ka fo an be kan take sigida kella an dina nu ka cheya bolsono be ala botolo fona kulukulu de ka be no ka jigini kitabu yi oni aya ya be futi kan desha kada ka ko nay mami je kan le mania nay mami ya ka ba nga bini ala che ati ni waju kala inje wa ma sege karabaye o kama aya wara be min ko wara mado ali bi mami yeshi jonne ma ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam o on na se ka don ka teme o ka ni qur'an aya so lay munu yeru ba ja ka fo islam dina yere de laïcité daka a korojuma laïcité koromi no bita be beki take mashi kana se shima ko to da dina ku no kra laïcité koroy wa qur'ana folo do fu baya ni aya wara ba ku qur'ana suratul gashiya kono ala kra sallallahu alaihi wasallam fazakir innama anta muzakkirun lasta alayhim bisadir illa man tawalla wa kafara
fayu'azzibuhu Allahu azabal akbara inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum. Oh, ko Muhammadu ete dore fo hakili jiba ami ke mo karaba baye de ni mami bana ki ko le ka murti ka kafiriya fayu'azzibuhu Allahu azabal akbara ko ay nyaga tali ni nyanga ta bay ko ne ala ka barani o te e Muhammadu ka baray muna inna ilayna iyabahum ko bina sege kana zoro yawo waru kana zoro ya suma alayna hisabahum nele betla ku kelengele be fese uye minga bangela uye minga ginula a subata na trefeta ma bora mingala ma mo mingala ma ne ba akelengele be fese aka barakeluna yala wajulu kala wal ma alakra yere comme nous ngara sufe ani klefe abise ka anseka seka abara jele lawa o ala ka baray donc mana fe min nyinendo en fait o de ka dina lase a lase ko numana kama wele kana alamo wele ko numana nga amanga ma shidoya ko to da sama dina ko kada ka kanda e chien aish kurati janoy on ni laicité na korode ka fo beki take ma kana se mama ni e polisona ye iki take ni e chrétien iki take ni islamai iki take ni yahudiya iki take na shikana shidoya no ya korokon ye a waslam ya yere de laicité tigi bai wajulu kala kito wajulu la kumadola ika kuma kono ika fari mamu yoro mani be o jonu ni boli solo kafiru terdele kada ka amolo lu konte jatera la yere yo olu e direct de jani me kono anga folla ananga yelula o aka katena kana kate et se ka dimi katena ala yere kawo kafir na kafiriya anaka bolusoya anaka lahalaya yala e se ka dimi kafir koro kateme ala yere ka tare kafir ngana ka e de batu abi ala de batu o ala min ma do ka sonde ka le batu abaga boli batu ale ala nola ona tabe ala ka sajiji ka furo ala ka de damu ala ka na furo damu onga e yere bolo ni shimanga ke ala kan ga kunji wal maka bana dugu blala ka ashikina dedike ka boy ode ka mire o ala ko no kare ka mire o ka dine ala kra ko no ka mire o ka dine o tesla maya tay islama mi fo fle am be ba don hal yoro jande ala ko kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma abantum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya dini bas zuraindo ala yoro ma jare aba ko nala atatu ma ro de ko na yoro jare kayere ko kul muhammadu afa kafiru yeru nyana olumu yeru sondan alala afu yana ko haw kafiru mi ngol fay ne muhammadu netna fembo to aba ka femi mbato no ya ka boluye wa ayu ta ka fembo to ne ba mi mbato no ye ne ka alai aw fa ta fembo to ba yele ne ba mi mbato on ga kuma ko na mi sa lakum dinukum waliya dini aw na ka dine wala na ka dine an shi kan te shima pa kuna le bo bai on ni laicité pacifique coexistence pacifique no be ka sigi wanya ke be ani keliya kono ni jigini kitabu keme ka fo ka basakili chi abi to na ayenga ka fo ka je
lakum dinukum wali adini o pare yeso jonuma kafiru amolo ko lura mu manga dula na shiyo o jango na tara soro enemy mi dina kelela walma enemy mi ala kele bato kadaka abe jigini kana butiwi aka hoyno kanga manga ngable o ko da fala la diversité religieuse dina mu ka ceya yumanga to yahudo ka kay chrétien ka kay islamo ka kay judaisme ka kay hal kafiru ka kay ko manga ka sababu ye ka manga wuli aw ka jamana kono aw ka sidala ko aw ti ciga yumanga ke o dina famu ko jugadi o kama aya wara ko ala karamu sallallahu alaihi wasallam wa ma ala rasuli illa al balagul mubin ko muhammad sallallahu alaihi wasallam ani ummat muhammad yabbe akado ka fo wa ma ala rasuli fo ka chideka illa al balagul mubin fo chilla se ko numa ka kumuna nyenye boyo na ka nye fo kanya na mami ja o ko fe o ka limuna samala na mami ja o ko fe o ka ba ala aba tigla mani ala de che nga tani waju kala che wa tani ala kala ra che de a folo woro ha wala wala yi abana Nare takbir Muhammad Mustafa sallallahu ulama makin nare takbir Allah ni laïcité o mi munu kambe ni wati nuna ka ke ko mi o dakunya re dina mamma nga fo o ka kayere ka so islama dina yere de o golo baye ayoroma fo ka je akorata ko baki isa ko kede islama dina mo fo baki isa ko ke yina na ko ka mato ne kubuja fiye o ko tele dina mi ni bola ikalle mona mi dina bola o ke isoko de majira bela nga kana gari kana otika ma wore ka dina la kana sama wandi sima anname mima o yende anna ko ni aso laïcité akoro ni a waslama dina o tibati baye ay wore ba fanyana ko kura ko akado ka fo la ikraha fi din ko ja ko ya fanshi kelende dina la wasama dina kelende dina laola dina fion fu ala fi ko ja ko ya tala ona bo tukola sa wa du mo tukola kuma na fe ni iba jamana kono jamana min ni o sharia o laïcité ko baki kake ngama shi kana du ma shi gesla ano do islam ya tesega afoko e wofuye o to wofuye kadara islam ara mi fuanya na o yo yere o mi o furo ba foliye furo ba foli min ni bek mi yere ya ko o ala bi tagana fanya na aya wala salla aw mun wajuru kalawi ko udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mawqatil hasana wajadiluhum billati hiya ahsan man yashma ala karam sallallahu alaihi wasallam ngamma ma bi welenda ka ala ka welenda ka alama ka mo waju e bala be bala ma ma welenda ka alama ko todi ko wel ka na itiga ala ka sirama ni ko doy an wajuri tuwela min na chekai ko wana yere manya pasu ni be ke ala o kake katola min fana chekai o ba jira ka fo ni mami hadla kibina dimi katina ala yere ka farya moma ku nani ku buruja ku dogoya ko to da ko slema dinai ikalawla ama fo e sirabla ye nganyamene sanda ala bina da kuran jewere fanyana ko emi halla ala manga
ka sanji jigi ka fu ka foro kono mama ta silama ko kan ga fa ka boyi o shima nga balo o be jugu ye no kare ka famu yaye ala ko Qur'an kono suratu an-amina ko wala tasubul lazina yad'una min dunillahi fayasubullaha adwan bighairi ilmin ko mamunu meka boli batu ko kana unani ka boli batu na de ko ni unani u tabi sura batu na ala re nani e mo fe no ka jonga ngamene e de bimini e mi en nanu kolo kolo ko boli sona mi me boli sona mami me ka fawre batu mi de ala ko kana son ka anani fiyo ko kada aba boli batu ibe nyefole kai ibe wala de kai aka do ka jamere ka de do jale de be kai ala de ba yere ka alla tara jirguru tike kana dese ka sengala ka bolo kala ka seka o bla ka sokono ka ta dum ro blema yele kana ka ta ro yele kana o tutu aka o shuma ko dum maje kani kurukuro koro ko ka senge e ta do ka fe me mi yere ka o e ka ngan ne nye foi fa ka do ka jongwala ne kuma yere ka o ala mi fanya o ele nga ka fa mami tiga dinala mami teka tabula ke ko nani ko buruja ka mo wajibi islama mo fa mashi Allah jindaba sallallahu alaihi wasallam ja Allah on est babula ja non, la diversité religieuse gage des coexistences pacifiques dans un contexte de laïcité. D'accord, nous avons coexistence religieuse. Ko dina uchama nyanga sigida kelela ona tebe ukanyana make ben anikele yakona. Yoro kafiru bolu sona ayo luta fosesa. Oluta famuna. Amanga ka ko mi ayere ala place la. Olu contrôle. Oye mu no te dina ko la fiyo tawhidu kola uti ala bato ra ubana femara bato yulu o forla o sanza yahudiyo chrétien andina wara mununi olu be ka bara ke ni jigini kitabu re yala olu fana ya jugu ye wa yala anga olu kan jugu ye wa ko olu kele wa Qur'an ba fa yana ko ayi tugoni ala ko Qur'an kono wala wala dafullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahu dimati sawami وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كنا كما كه الله سبحانه وتعالى ما دو كما ما دو كما بو ko nyankuma kuma so église miseniu olu chira église so bo olu chira wa synagogue no yahudo ka boto ko yoroy olu chira wa fo ata misruma ko nyankuma ba so ni boto ko so ba nu ba chira ko ka so ko boto ko so nu ngoro de ko ala de du kusuma ye ayora babu ala ya damene ko sowami ye chrétien karamo ba ale be yora men ngla ga yora re krefe na ba ga bato kay min de église so bay o de sowami we o biya o be comme de basilique cathédrale église so barnu o de biya we wa sowami nga fo salawatu o yahudiya o ka bato kay yora we masjidu ojumaye no masajidu ye o islam o ka bodu ko yoro wi ko islam ayere de ananadi ya sakani mbato kay yoro num bela jele koloshi ku kishi ka bo chilima o wati kala nabe e hadla ko lu fana e juude ko lu kan bodu so ka chika boy halka fo lu fo ko manake ala du bolo ko ala re maado ka maado kuma bo ya sanin bado ga sonu kana ci on islamani fo bay Qur'an ni fo bay on a fola sako la coexistence pacifique ou la coexistence religieuse ko dina ka cheya nyanga o manga ga sabu kana ni mangai a o ba jira islam a re sira mi ndo angoro de o de dina ma cheya nyanga sida kella to au kana somma nga ka wile au nyanche ko to ju ko da sala ko ma ga shi o kama alabi nan dakuna jawye
ka silamɛw éduquer ka ko kɛcogo ɲuman k'u kala o la yɔrɔ diinɛ ko taala ye sɔsɔli ye kuma dɔw la anw da ka ɲi aw ta ye anw da ka fisa aw ta ye nɔrɔ ye anw ta ye anw de bɛ siratigɛ jɛlen kan aw ti jɛlen kan o diinɛ ko yɛrɛ taala ye a sɔsɔlimisɛnnin ti ban diinɛ baw min bolo ko diinɛ yɛrɛ yahudiya ni kerecɛnya ni silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bolo ko ale de ta ka fisa ni dɔ in ta ye i ka danganiya de ye o ka daga ne ma da la k'e ta ka fisa ni maatɔ ta ye e bɛ ka mun ɲini o kɔnɔ ye i bɔ a la de o ko nka n'a ta bɛ aw silamɛw wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan ko e min ye silamɛ ye Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam لا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن كأو من الإسلامي أكان صفيو كسولك اليهودية فاك كتولا مينا تكاي إبا فا من ماذا نحن توراتاي كم أو كتاب توراتاي نناي أو ما فكرت على كلامه دون الله بيقولوا كنا d'autres 18 ça y est dedans. Que Dieu sera parmi vos frères, un prophète comme moi. Dieu n'a pas baillé. Moussa alayhi salam. Avant de Yahudaï, elle a dit taboué. A baga kitabu konaï, comme Muhammad bina. On est à 80 noumaï. Mais là, il a doya ka labushi. A corona va y avoir minga non non, il m'a calé là. Allez mon fille. Et puis baro kali dîner fait on fait. Kasi la m'a foka à kota. Kasi na au dîner ina. Comme mi yini fait. Olu ero kitabu e mi yede. Kadaga ahasanu korani mina chekai a chanuma wora te ka tebe minga adana kitabu mina afo aka noyi anga dayala ka laje yala est-ce que islam ara achetiya o te au ka gafe kono yewa no tawata e mano ba ko ne ka ba ibo jira ajirala kreta da mutu kelena iba fa na no na bla sa fo au yana kadda que il est avant de que je m'en aille. Car si je ne m'en vais pas, le consommateur ne viendra pas. Il va falloir que le temps m'en là. N'a ni vigilai. Avec Bible connaît. Quoi n'a pas le sapo. Quoi faut ne kata. N'y ne mata. Au n'y cheba. Au tinade. Nano nana. Au de kafsa auma. Au jonga na l'gomai. Hein? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Isaiah fakabla. Musa fakabla. Au kurna kola sa. Wala tujadilu ahlal kitabi. Illa billati hiya ahsan. On imagine ça, yani kataka mana ni bade, yani kataka soli jalai. Oluka dina kitabu yini ka kala, ika islama ka chentia, ko gwagono ka girawla, ku wala na islama dina ma. Ina fakurna aya mi wayana. Ngana be boroku be ta ja na me wono. E ta ja na me ya. E re fangu yana wa. Tiemi mi bolo. Yala kerja joli wele kata sama achie foi yahuda joli wele kata sama achie foi o politiki mi ma ko dugula chien duma le eta le siga kro bolu goto ere meyere ka mi mala meyere ka kro de ere bi era ku toro fu folati o abega o mi ngana to shidon etara asomi ka baro yo anya wati juma emo shike nga ede kama ka be jana me kono ma bisa ka chien don te ni chien ma jere la o do mani koy abita jira le wala fara no wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ahsan ko esama ke ni ma ke bi dado dina ko mana toujours mi ni mi fe a ke to cheyi ona fara sako bawo minga no yego coexistence religieuse dans un contexte de laïcité. Donc, aya moumeniye, olu de ba fiana tien yalla ni bara karana nuye, ma fo dina wéré nga islamu ya ko ndike kala tigalay. Islamu atika kala ke dine, mo ko rubina fu non vraiment islamu ubu ka dina don wa ube an yoru ta don wa uti kala ke ni maye, ani tien be dina la wa nedu. Na ando gale
di shigade na amsha mo belo ja ne me kono na ndai kasra ere ma fu fatiki ya sa aka eka chi do ato tugola o kama nakara mami yana ko dina waro mo ko yan juwi ko yahudo yan juwi ko kerta yan juwi islama ba fina korona ba fina ima chien fo kada mami juwu be madukola i juwe mami e so da ba de mo so no fa e juwe mami yala e so da ba de mo so no fa wa yala e juwe mami na dumuni dima ki ka dum an fe bamana e bo dum ka kengono no so ma de ibado ki juwe ma o mai na dumuni dima e kemani go dum de wa fati do la kibta adem so no fe kada ati be ala o angala la me ala ko el yawma uhilla lakum tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minina minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum za ataytumuhunna ujurahunna aya ko todi akobi na ala uhilla lakum tayyibatu nye fen sanuma ndaga awye wato amul lazina utul kitaba ako kitabu dira mamunu mo ka ko awye no yahudan nasara wiye ko lu ka dumini kali dagale do awye so yayi la bolo mu yala ma bi jugu embe e baro ma mi jugu na duri di me badwa o dina wara mo ko to sama jugu ama nyefu minani nyefu ko numana fu kaso anga chema kada chie yere mi ye muhammadu ga dina de be ka amina jigito fu kata dugolo melke dina rewar tista chie ka chie yere la fu ala kara dina o chie yere onga e o chenta chien joli kata jira ma were la ko ka seka e mo shike nga e ka ko jale do ko ka fu o bi atoko o ala sa ka foniye ko yahudiyo nasara ku ka dumini ka duni dagale do awye e nasro an jugu do bi fo kama bande ko to kale kaka do ka fa wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum iza ataytumuhunna ujurahunna ko kitabu dila mamunu mo ka ko awye olu ka muso munu mese ko ka ta fe bolola ka bi so golufu chrétien de yahuda de minni alla tabuledu na yahuda du chrétien du kuna aya ko le jego muslima ke e bi se ka fu ona asra anjugu do ko bentei ko pati ko ma yeku bona ko na nyina ma ya o de sidala e yala ma furu ko pamit anu je ya o ba jana ka fo la coexistence religieuse chien yera la islam ya yera de angala ba ya la ka fo ka dina ma ka sababu fuye ka eni dina wore ma fo yango fo ka ta se hali awti adamu ne anu ma ka yan fe ko hali fulu gwanza ku imango kala ma ya ma ki kanu keni aye ano karano kuna aya no min bla rojma kuna aya no min bla rojma ah oui c'est vrai kada ga ibado ka fo ni kuna aya no chama mbe olu batal no fiye fo goloy olu be wala balale to godi kada ga olu be mansugu yo goloy aya chama ngala ka jira ka fo ko olu e be ani kelenya fo angana se mashima o akara mo chama mbolo olu aya nu be dati bale no ko baratika no ble ko olu be nasu mansugu aya ude balawu chamana jien kono bi karanga bolo maka to juba da islam ya ku lasulu mi mbala ajuba ju la racine principale o de nasu manu su ko pay amega ne ayamu fota
ku be ka ben ani kelenya folo kolo ko fo ko ja ka jeslema dine la ikrafi dini laysa alayhi bi musatir wa ma ala rasuli dal balagul mubini ni taranna su manju kitabu kono aya be jo shiga fili ko aya do be ko ayatu sayf ko bamuru aya o aya kelepe ko ye aya keme ani aya muhanna ne jo shiga ko na kono sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam aya keme ani muhannani ni ya fen o fenda ibita soro aya me ka kuma be ani kelenya de ka islamaw ni ma wara uche dine wara uche sida mo uche o aya ba kuno no de islam ya ka walada ka fu ka kenya ka ne ko do maula u ya be wini falai o ba wono ko ngalo ndi gala shere ba bako ame jela bangle mi nane an jorta ba ko de ne introduit be mamun ngolo nu bi alternative la bara na bi application nu ndo kitabu bo application nu na application do be ko ana muslim kitabu chaman de ba ko ibi do akono a partir de alkaba jabe ibi doy kitabu chama de be o akonoro la kitabu folo mi na wala fil islam ara tarbu kono aka chala no le sebe ko la ko dolen no nasu man fu kitabu no al nasi wal mansub ta'lif abul qasim hibatul abdul salam ay bagdadi yu alaka wala fil ndo kabi islam a sankeme nani awala fila kabi islam a sankeme nani awala fila abodo kono ko ayatu sayfi ko de aya keme ani aya muhannani kaya be do shoyi abna sobe ni mun ma ba na dal wana ma ko ka ro jrawla ira de muna ye asebe ma kono ko ayatu sayfi bamuru aya ka so mi reka ba do dakuna asayfu kelera kumba atako na kono yere yodo ya de munu kay ka wo yi ka bo na de ko to da ko ayatu sayfi ala sen ko tala ka aya lo tabo to ga da ko ko were ni ko ayatu sayfi do yo ka baye mufassiruna al mufassir ama wasono lu gunu de o akara olu de bolongu ma da ba kama fo fara ka famu islama jugu tade ala kara de ya fo ka bla ni wati jena o ku ngunu yenya bi na birisa nyona sa o no kara ala sura mahadi bla kana o bana ku nguna yenye bo nyona o an flo de kana kade o no lu kuma bilisa wal ma olu ma dese e o kuma fa ni dibite o yele valari bi do wa o muna do chodi ko na kuma mahadila na ya so olu ma dese ka wala na ya so olu ma ka kala ni nyuan fari nyuan nani o mahadi ka so kala ni juma sanza nyuan kanu wala bi nyefo ma aka so ka do sa ka fa chena ala kara muhammadu sallallahu alaihi wasallam afal mi kala kunga ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko ala kara chila ka neme kana jebemu e ka kila ka o ala kara kele ka mawde ke ko jugulu boy fo mo busraw yen kono yala kara wala da yi eso ta an ruwa ko le dakuna kelena ima kele manga woyo imano me dina ko la yoro adonga fo dine tigi de senda ka dine ko tugula walma fonu baka ngerama kada ko be ko dola ni bagala dine mama ba suru gure nga kuma be jumanga tanke mama seyma ki ka dine dogoya abi yini fe ika here kanu kariya ka ta ka besegere ka adamu de anu ma kan o amena o musala do la jesa alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam ale reka nyana mala amin ke kajira o kono la de amina famu dakuna rebe min no fe no yeko la coexistence pacifique dans un contexte de laïcité amina o famu alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam ka wala ala sassa angado bi ko tamangano bahasu nango ma ko recherche ka ko de yini ka do bi amanga blere jango awmune kala do ninge telefonu ma buloni ala yu blanga ne ka on de ma barala wa za nufusu zubujat wa za sufu nushrat
ala yunu bla de ka on de na barala e ba ni ka do ka baraka na e abe aw mun wala ni yella gugulu ka dra sa dra ko wasiqatul madina allati kanat bayna rasuli wal yahud asabata dron wasiqatul madina allati kanat bayna rasuli wal yahudi asabata gugulu ka dron arab hala ala kraye bengan sebe minge ani yahudiya uche madina ya sa an shiga de shima sigi yala anga sigi ka ja ka ka teriya ka ka ben a be sebe me ko ma ka dada yonga ka jigi fatan fula Allah sallallahu alaihi wasallam zindabad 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 Allah amunu bi français mais ne aw ba fa ka ye aba sabedron que le traité de Médine walma le pacte de Médine asabedron que le pacte de Médine walma le traité de Médine wa bi sura islama gafel la ko dolo ko no de o ire bina ye o gafe o kono ye ala kra bengan zebe min ngani yahudi ay ka jira ka chen hela kuna ayo kale ngoro ko sabati ko islama dina le nani ben kelenya dahal la shay sigdala coexistence pacifique laïcité ka jira islama de nana nay ibo fam wala ka wala la ko wati to du duruye wala taliyala afolo kanga do ka fo lil yahudi abe bengan zebe ngono lil yahudi dinuhum وللمسلمين دينهم مواليهم وانفسهم ko madina kono ya ko yahudo nu ka dine anzila mona nga dine anjika se shima ala kra de sebe bay bengan sebe ka yahudo wele kanu sigi are na ga sabo anga ka sebele be ka tana copy kaso afa mo kada kuna ala kra ka wala aga suru wele kanu sigi wa aina anga banga ka fo an shi se shima au na ka dine au yahudi au na nga dine o ku folo yi ko ko nono sa wa alal yahudi nafaqatuhum wa alal muslimina nafaqatuhum ko yahudo au de ba ka dine finance ayra ye islamu weru fana bu ka dine finance were be ki kala kita finance ana fa islamu dina na ka to be fa ka boyi ala ka ni ya tere ba do ta bala ka tere e bisu ka bala ka tay ni o sa ka bi ni na ka o ka boy asabana wa inna bainahum nasra ala man haraba ala hazi sahifa koni mami anga bengan zeben malgré abani yuanche ni mami ye nana ni kolangolo ye kam madina konoro attaquer kaga do ka fa ami yuande me ami do kurukelen ma do ka boko aka na kamna madina attaquer yahudo nasaro ani yahudo islamo kan be fara yuanga katil makale kala ko di wa ina bainahum nasra ala man haraba ahla hadhihi sahifa mamu men benga seben kono koni ma wora ko aka na madina attaquer kan be de fara yuanga katil makale no bura nanina wa ina bainahum nusu wan nasihatu wal birru dunal ismi ko abe anu yuan jafana ka kone je ka yuan ye ka yuan ladi wa kanuma yake anu yuan je ngana duwa ta yuan sekare aduruna wa innahu la yasam imru'un bi halifihi ko ngama doti nyake aka allié no fe rama minge fo ni kabila do be allié la benyon yala no kabila ko jugu ke no ko tala kada rama ke no boray wa inna nasra lil mazlumi ko yahudi ikara yahudi ayo ikara chrétien yo ikara islam ayo ni doyi tonyo an bele mi fara nyanga ki ka hakeyin ka dimo ay mamo ala krale ni bela se ka ni yahudi ayo madina ko ni yahudi do tonyo la wal man islam do tonyo la ko an islam ni yahudi mi fara nyanga ko tigla ma ka hakeyin ka damo nare takbir Muhammad Mustafa Ulama makin nare takbir no boray ko wa
ina al-yahuda yurfikuna ma'al mu'minina ma damu muharribina ko ni kala ko ngaran na fen kana be angaya an bebi je ka na folo bo nyu fe ka finance ya sama kana se onno ni ala kala ben na zabede ala kana yahudiya uchi ka kuma sura ko wati bana ama to fa bamna ala kata amara ko go blakare folo ya sa wati atoka fo ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam kira chawna na afei na jirani ngaw kana nyingale do kanai dina baro kanai uyu to lai uka seli wazu sira uwilla ka seli ala karaka mishiri kono yi benyana o sahaba do ya isa ku bu bali ala karaka ko dawuhum awtoy uka seli ke alla ko dolendo islam adi nek tabu rabata suru kono yere wa ba har tabu kono aselo ko la ko dolendo ko ala kira jenane aye yahudiyaw e ngafa nasaraw uka seli ala karaka mishiri kono wa be tabu do kono ko amma nomru ma bi worne ko bese ala karaka mishiri kono na chrétien la na kare na ko andu do unu ga dina na dine la ko dinu ko wala dini o be hali awne bolusono chao an kafiru chao da ko chrétien do chrétien tandu ye ma o mani makela taka islam ya segere ma o mani malla bushi taka islam ya segere ite sama duye ile ka dina na dine anga chiere ko ne minye ki se danga kornaka kala kara dogoya ka islama dogoya kala ka ba dogoya ka ala dogoya o yi kale ka so de dado ka shama andi jano kele koni kada ka fo kuma ka famu akana ka do na kam ka fo de ko na nyona ko fo to la no kuma to ka kuma kora minye na ma o ma ni ma islama ya ma laicité bani che coexistence bani che pacifique bani che tant que ni ma se ama ibi tala ye en rubantala la hara ama sala ba be yabo nare takbir Muhammad Mustafa ono boraisa shiya do la kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzana tamani janda do shudo e wakata na kabru do la ala kara fura ka wuli ki jo saba wula ko jona e ukala kama ko yahuda shudo ha ala kara ko mana fe ni de tala adama de tewa ko mari fe ya konni janaza witeme sigilela awul ka jo ala kara amada kalima de katla ka nyamuradi akara yahudayo akara islamayo akara kretayo akara hal kafiri nu witeme na shwe ki awul ki jo ka bunya coexistence pacifique witeme ka hali shu hali kafiri shwe ala ka bi bunya ka awul ka jo ki ka adamu na jerena dangaro ka fo islamaya te ma shi juguye fonni ye keleka ka islamaya segere o ka kuma kunyo sa ala kara ko jado kala kayina ko islamaya ran mon mamuye jumay day ayul islam khair ko islamaya akajo ko tayi jumay ala kara sallallahu ko ama tutimu ta'ama wa takra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif ko islamaya mon mare mi bado ka hina de se ba so la ku la dumini anibi mami ndongo iti mami ndongo afa be ko assalamu alaikum ku futa Muhammad Mustafa nare takbir Allahu akbar o kajira ka fani mami gola ko hali ni animataru ko ami ladra mo fo ami kerja fo ami islam fo ko kana fo o tigla mam ama fo ka ala kara ma foti wa amala ka do fe wala mi kuma kunja juma sa ahmada kalfa sabana ka dakunya al hubbu lil jami'i wala karahiya lil ahad l'amour pour tous la haine pour personne love for all hatred for none wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh